sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale lamɛnbagaw an b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔw la aw dɔn sigi. Bi ye araba ye novembre kalo o tile fɔlɔ san 2023. Tabale kɛnɛ ni y'o sigi ka ɲɛ. MINUSMA y'a dagayɔrɔ bila Kidal marabolo kɔnɔ kunu sɔgɔmada joona. U ka convoi kɛmɛ ni kɔ y'u kunda Gawo sira kan. O yɔrɔni bɛɛ lajɛlen na kulu marifatigi kɔrɔ minnu y'u boronnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o tilankɛ bɛɛ lajɛlen ye Tuaregu ye. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u y'u tɛgɛ kɛ MINUSMA ka kan labilalen na. Aw bɛna Num Togo ka jateminɛw lamɛn o koɲaw kan ɲininikɛla don soldasiw taabolo la. Tchadien soldasi minnu ye MINUSMA kɛlɛsen dɔw ye olu kɔni sela Gawo marabolo kɔnɔ a bɛ tile damadɔ bɔ u bɔlen kɔ Kidal. Aw ka bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ninnu kan a y'aw bisimila. An balimaw k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don ni waati in na VOA Bambara tabale tulukala kan 102.0 Bamako aw ka foli bɛ yan kokura. Kunu sɔgɔmada joona MINUSMA kɛlɛkɛcɛw olu kɔni y'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen kuru ni ka bɔ Kidal kankɔrɔna na k'u kunda Gawo sira kan. U ka convoi min bɔla kunu a ka ca ni convoi 100 ye. O yɔrɔni bɛɛ lajɛlen na kulu marifatigi kɔrɔ minnu y'u boronnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'a tilankɛ bɛɛ lajɛlen ye Tuaregi maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Kidal kan k'a b'u ka bolo kan ni waati in na. Kajatu Tarawele ale b'o kunnafoniya walawala an ye. An bɔra Kidal taratadon sɔgɔmada fɛ MINUSMA ka cakɛda ɲɛma Kidal ka laseliw la AFP mɔgɔw ye ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ a k'u bɛna tɛmɛ ni dugumasiraw de ye. An ka nin minancɛba in ne yɛlɛmaliba nin ne an y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ kabini dɔgɔkun damadɔ ani bi cɛ kɛlen bɛ gɛlɛyabaw ye. Bolifɛn 100 ɲɔgɔn de bɛ convoi in kɔnɔna na minnu kun dalen bɛ Gawo kan kɔrɔnfɛla dugu belebeleba kilo 350 ni Kidal cɛla la. Mali banbanci marifatigiw n'a a fanba bɛɛ ye burudamɛw ye kɔnna ka laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu ye kan min labilala MINUSMA mɔgɔw fɛ mara minɛ ka ban. Kunnafoni gafe laseli sɛbɛn kɔnɔ cadre stratégique permanent n'o ye banbanci marifatigiw ka kuluba ye a yira k'a fɔ awa k'olu ye Kidal kan minɛ ne a labilala MINUSMA fɛ ko ka u sigi a kɔnɔ. Mali sɔrdasiw ka convoi dɔ bɛ Anifisa kilo 110 ɲɔgɔnna ka taa Kidal kɔgɔduguyan fanfɛla la wa a ma dɔn fɔlɔ waati jumɛn na Mali sɔrdasiw bɛna u ka doni kɛ Kidal kɔnɔna na yɔrɔ min kɛlen bɛ banbanciw dagayɔrɔ ye nin ye a san caman ye. Banbanci marifatigiw ka kulu n'a fanba bɛɛ ye burudamɛw ye ka bɔ Mali kɔrɔyan fanfɛla la ye kofɔli kɛ taratadon na k'a yira k'a fɔ k'u ye u sigi Kidal kan kɔnɔna na a labilalen kɔfɛ duniya kidiyatɔnba ka lakanakɛ kulu min tun bɛ Mali la n'a bɛ wele ko MINUSMA fɛ yɔrɔ min mara sɔrɔli Mali fɛ donnen bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na fo k'a dɛn Mali ka kanabila a n'a ka yɛrɛmakɔrɔnya taabolow la. Cadre stratégique permanent CSP ye i sigi kan min ni MINUSMA y'a labila Kidal kunnafoni lase gafe ka fɔla o kulu kelen ninnu de kɛlen bɛ ka marifa ta bi Mali kama mara kɛbaga sugandilen dɔ min ma sɔn yɛrɛ kofɔ ma ye a sɛbɛntiya AFP kunnafoni mɔgɔw ye k'a fɔ ko banbanciw de sigira kan kɔnɔna na MINUSMA nɔ la. O siratigɛ la Modibo Dambele ale ye Kidal sigidala den dɔ wele nɛgɛjuru sira fɛ Sidi Amar an ka jɛkulu lamɛn. N'an kɔni u jɛlen an taar'u lajɛ an y'u tɔtala ye donc kabini tile damadɔ an ɲɛ b'u la u ka labɛn kɛ u bɔra sɔgɔmada in na mobili caman donc citerne b'a la mobili tɔ ninnu fana b'a la donc an bɛ se ka fɛn min fɔ dɔrɔn k'u bɔra kan kɔrɔ donc u ma fɛn ma to yen na donc u ye kan bila bi sɔgɔmada in. U ye kan bila nin wagati in na jɔn bɛ kan kɔnɔ dɔn? U ye kan bila nin wagati in na mɔgɔ minnu bɛ kan kɔnɔ mais u ma don kan kɔnɔ ten mais u bɛ kan kɛrɛfɛ nka maa minnu donna kan kɔnɔ u ye civiliw de musow ani jeunes donc CSP mɔgɔw de bɛ kan kunna donc u bɛ kan kɛrɛfɛ ka kan sécuriser. Mali sardasiw ma don kan kɔnɔ fɔlɔ olu bɛ yɔrɔ jumɛn na? Bon an bɛ waati min na an t'a dɔn n'u bɛ yɔrɔ min na kibaruya minnu dira an ma o y'a sɔrɔ k'u bɛ ANAFI fɛ nka an kurun bɛ tuma bɛ contrôle kɛ sanfɛ ka yɔrɔ lajɛ u ma ye Kidal dugu kɔnɔna na fɔlɔ. MINUSMA tagalen sisan dugu kɔnɔna bɛ cogo di ye? Paniki de bɛ mɔgɔw ja sigilen tɛ sabula a bɛ mɔgɔw kunna ko ni MINUSMA tagara dɔrɔn Mali sɔrɔdasiw bɛna kan ci ka o fɛn ninnu de bɛ mɔgɔw kunna bi
kɔni sirani kɔni bɛ yen nɔ. Mali saridasolakaw foroba laseli la u y'a yira k'a fɔ olu ka baara tɛ k'a fɔ k'u bɛna bin jamanadenw kan u bɛ fɛ k'u bolofɛnw lakana munna kiralikaw bɛ siran. Mɔgɔw bɛ siran sabula k'a fɔ ko kabini kan ninnu bɛ ka bila MINUSMA fɛ ka di Mali ma cogoya min na bɛɛ bɛ ka ye k'a tɛ ka kɛ ni basi ma kɛ. An bɛ to MINUSMA ka kadira kɔnɔ halisa u ka kɛlɛsen minnu tun bɛ Tesalit ani Agilog n'o ye Tchadien soldasiw yɛrɛ ye olu fɛnɛ bɔla nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ka ca ni dɔgɔkun ye bi taama jan kɔ u kɔni sela Gawo marabolo kɔnɔ kari tɛmɛnen octobre kalo o tile 29 a tɔ ye sa u ka se k'u faso la sɔrɔ Gawo an ka lasigiden min bɛ yen nɔ Boubacar Touré. Casque bleu tchadien nunu be Tesalit ani Aguelhok depuis octobre tile 21 ani 23 olu bɔra dugu nunu la k'u ɲɛsi Gawo ma olu sera ka don Gawo dimanche tɛmɛnen gɛlɛya caman sɔrɔla u ka taama sira fɛ Barajal kuma b'i bolo. Tchad finitigilakaw minnu bɛ Nations Unies tɔgɔla Mali kɔnɔ olu dagayɔrɔ kun bɛnnen bɛ Tesalit ani Aguelhok ma a bɛ taa san 10 ɲɔgɔnna na olu y'u ka dagayɔrɔw bila ni waati in na ka bɛn ni tile 21 ani tile 23 octobre kalo min tɛmɛna o kɛra fɛnɛ tile caman kɔnɔna na gɛlɛya ani siranya kɔnɔ i n'a fɔ ataki minnu ye mugunpɛrɛntaw ye u yɛlɛla minnu kan ni mɔgɔ caman banana o la Mali Sahara kɔnɔna na o casque bleu tchadien ninnu olu kɔni sera ka don Gawo dimanche octobre kalo tile 29 san 2023 u kunbɛla MINUSMA chef de bureau fɛ o min dagayɔrɔ bɛnnen bɛ Gawo ma o min nana u fo u ka cɛbaya la ani u ka cɛsiri la a tilala k'u fo u ka baara la u ka san 10 baara la ni yɔrɔ fila ninnu kɔnɔna na walasa ka se ka Mali dɛmɛ an b'aw hakilila jigin fɛnɛ k'a fɔ ko u ka sɛgɛn an'u ka tɔɔrɔ kɔni ma ban barisa nin soldat tchadien ninnu u ka k'u sɛnsɛn walasa ka se u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna ma n'o ye Tchad ye waati nata ninnu kɔnɔna na u bɛ taa cogoya jumɛn na ɲininkali tɔmi bɛ nin waati in na nka nin sangada kelen na ɲɛdaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa ka ɲɛsin Kidali de ma o min hali sisan o bilalen bɛ groupe armé sema mɔgɔw olu ka masaya kɔnɔ Bamako masaw olu fɛnɛ cɛsirilen don k'a fɔ k'olu bɛna dugu in minɛ i n'a fɔ u ye yɔrɔ caman minnu minɛ MINUSMA bɔra yɔrɔ minnu na nin ko in bɛna se ka kɛ ka sɔrɔ kɛlɛ ma bɔ Mali sɔrɔsiw u dɛmɛbagaw ale ni groupe armé rebelle sema mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa waati nata o bɛna an lafaamuya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ se ka min fara ninnu bɛɛ kan an ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko casque bleu ninnu bɛ Kidali dugu la olu fana u ka minɛw cɛ u bɔra bi sɔgɔma joona k'u ɲɛsi Gawo ma Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Boubacar Touré. Malidenw olu hakilinataw ye mun ye MINUSMA ka ni bɔli in na an k'u lamɛn Lamisa Sangare ale ka kuma bara la. Ne tɔgɔ Samba Idiba. Tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra ko gannen bi. N'i y'a mɛn MINUSMA Faransi de don. Faransi y'a dabɔ jamana in ta tiɲɛli de kama. Ala bɛ sanfɛ. Mali sɔrɔsiw u b'a kɛlɛ kɛ jusqu'au bout. Ne tɔgɔ Bakari Dawo. N ka baara ye papeterie n'o ko a ma ko libéral. An bɛ jalaki de mɔgɔ min ka fɔlɔ o ye MINUSMA de. MINUSMA ka délai tun ye kalo kura tile 15 ye. Bon n'o olu balala ka bɔ bi. C'est comme n'a fɔ o bɔla k'a fɔ k'o bɛ kan di Jadiso ma. Donc a y'a lawuli min kama o ye kɛlɛ de. Ayiwa Mali sɔrɔsiw mana se ka fɛn fɛn bɔ o ni la o y'o jo ye o n'a fɔra ko sɔrɔsiw donna Kidali a jala anw ye a bɛnna anw ma fana yɛrɛ. Ne tɔgɔ Sinali Jabate ne ye école karamɔgɔ ye ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲalen fɛ MINUSMA tɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ nin ko la parce que MINUSMA ka laɲini tun ye mun ye an ka nimisalu ka gɛnni na gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o tun ye Mali ka don de ye Kidali an bɛ se k'a bisiya k'a fɔ ne Mali sera Kidali minɛ k'a k'a ta ye o bɛ kɛ Mali ka kɛlɛ o bɛ k'a nɔgɔyatɔla ye a bɛ kɛ anw ta de ye Mali ni Malidenw de ta ye. A tɛna marabolo in yɛrɛ lakanako tɔ bɛ lanɔgɔ wa. Ayi bawo an bɔra k'a ye k'a fɔ o rebelle ninnu yɛrɛ taarɔtula narɔtula bilen bawo minnu tun b'u dɛmɛ ne maramafɛnw ni nafolow ye k'e b'olu kɔ bi tile in na population bɛ Kidali a bɛɛ tɛ rebelle ye a caman ka laɲini de Mali ka segin ka na Kidali ka kɛ i n'a fɔ a tɛmɛlen ne yɛrɛ san 2 kɛ Kidali développement ka se ka na kalanw ka se ka kɛ a sira kan dɔgɔtɔrɔsow ka se ka baara ka kɛ a ɲɛma maa ka taa furakɛliw kɛ se bɛ anw ye an ka sɔrɔsiw formel don minɛnw b'u bolo u labɛnnen don hali moralement nin ye ouf de soulagement de ye nisɔndiya de ye anw bolo. Kunu anw tɛ se ka Kidali nɛ mais bi an bɛ se ka Kidali nɛ Mali ni MINUSMA tun bɛ ɲɔgɔn na u ye baara cɛ Nations Unies la a tora Mali ta la diɲɛ yɛrɛ de ye sariya ta k'a fɔ ko MINUSMA ka kan ka jamana bila u bolo ko k'u bɛ se k'u sago kɛ nka bibi na a yirala k'a fɔ ko a bɛ kɛ anw de ta ye o tuma na MINUSMA mɔgɔw y'u santi a insécurité an bɛ se k'a fɔ ko MINUSMA bolila de an bɛ Burundiya ta sisan k'a fiyɛ u nɔfɛ quartier général de la révolution bi an ka ɲɛmɔgɔ o y'an nimisi
wasa. Segmoru Jara musulman kɔni ye mun kɛ nin ye an jafara a mɛnna dɛ mais olu ye min kɛ u y'a dan tɛmɛ u y'a seereya yɛrɛ de a jira an na ko min ma u ja u b'o kɛ jamana la. Ne tɔgɔ ye Bakari Tarawele. Kibaruya in mɛnlen e fɛ yali a y'i lasiran wa? Bon a kan ka mɔgɔ lasiran parce que kɛlɛ kɔni bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɔnɛ b'a la hɛrɛ b'a la janfan ye janfan de ye ala ka se d'u ma juguw kan parce que mission b'a jate komi n'a fɔ Mali jugu bi a fɔra k'u ka bɔ a majɛw ye nin ye u baaraw de ye. Noam Togo ale ye politikima ye ɲininikɛla fɛnɛ do soldasiw taabolo kan a tun bɛ kunu Malikura kɛnɛ kan ni Mohamed Touré ye MINUSMA ka bɔli ni cogo la Kidal marabolo kɔnɔ a b'a ka yetaw fɔ an ye. Noam Togo nin don kɔni a tun makɔnɔnen do jamanadenw caman de fɛ nin y'a san 10 ni kɔ ni duniya keleyatɔn cɛdenw banbalen bɛ Mali kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ tun sigilen bɛ ka nin don laban nin kɔnɔ n'o ye Kidal ta ye. Ayiwa hakilina jumɛn bɛ aw ka yɔrɔw la bon kɔnɔna na sisan ka ɲɛsin nin don nin ma n'o ye ayiwa MINUSMA ka bɔli ye. Mohamed ni jateminɛ kɛ k'a lajɛ gɛlɛya kɛra kosɛbɛ parce que maliyɛnw bɛɛ sigilen don ka baara in kɛ cogo min hakili jagabɔ min kɛra ninnu ka se ka bɔ labɛn na o donna cogo min baaraw sera ka kɛ cogo min réunion kɛra ministres ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ka se ka kɛ MINUSMA mɔgɔw hakilinaw dɔw de dilen don k'a fɔ kanw kan ka di bi an bɛ kan seginnan de la n'o y'o di bi n ka taa dira gɛlɛya kɔnɔna na parce que gɛlɛya kɔnɔna na cogo di nka baara min kɛra MINUSMA mɔgɔw kan ka bɔ Kidal an tun bɛnna min kan a kan ka kɛ kalo tile 15 fan fɛ kalo tile 16 mais jateminɛ kɛra k'a fɔ nin waati na gɛlɛya nana ka kɛ depuis kan fɔlɔ ninnu dilen an bɔra bɛɛ depuis o kan dira mankanw kɛra o kanko la donc yɛlɛmaw donna ko kɛcogo la armée déplacé la n'i y'a hakili jagabɔ kɛ ANEFIS minɛna ka taa TESALIT minɛ an bɛna se Aguelok tuma min o ye kan bila o taara passation ma kɛ an ye jateminɛ kɛ depuis tile 2 na o wulila o ye kuma caman kɛ bi an bɔra kalama k'a fɔ bi u ka avion laban ye u ka responsable ta n ka donc n'o y'u ka ɲɛmaaw ye ka bɔ tɔw ye sira minɛ n ka ka bɔ n ka donc min ye bɔra Aguelok ani TESALIT olu sera kalo tile 29 Gawo jateminɛ kɛlen don k'a fɔ aussi olu yɛrɛ tɔw kɔnɔlen sɔgɔma joona in na o y'u ka minɛnw bɛɛ ta ka bɔ n ka kan bila n ka donc passation de tun kan ka kɛ semaine fɔlɔ de tun kan ka kɛ gouverneur ka papier ta k'a d'o ma ka passation kɛ mais an ye jateminɛ kɛ o ma se k'o kɛ o ye kan bila ten ka anticiper a ma kɛ min kan ka kɛ kalo tile 16 cɛ o ye n ka donc kan di kunu sɔgɔma joona in na à partir de 6 heures du matin o y'o ka minɛ ta ka kan to yen mais gɛlɛya caman kɛra bi o kɔnɔna de la nka ka kɔni nin ye Nuhu waatini kɛra MINUSMA y'a ka gɛlɛya ni ɲɛfɔ Mali faamaw ye bɛɛ y'a u kumakan mɛn maliyɛn jamanadenw caman bɔra an ma foyi faamuya MINUSMA la sisan u b'a fɛ ka u sen ayiwa sumaya a ko la o hokumu kɔnɔna na Abdoulaye Diop bɔra ka ayiwa ɲɔgɔn ye kɛ ni lasigidenw ye jamana kɔnɔ walasa k'a ɲɛfɔ ɲɛna ko cogoya si tɛ la MINUSMA tɛna se ka tɛmɛ ayiwa sarati min fɔra u ɲɛna nka e ko nin ma se ka baro la mun n'a sɔrɔsiw ma bɛn u m'u labɛn ka bɛn a don waati ma ka don Kidal yɛrɛ kɔnɔna na barisa bɛɛ tun b'a dɔn ko nin tun bɛ nalen Aguelok tɛmɛnen n bɛ se ka min f'i ye maa man kan ka kɔrɔtɔ nin ko in na nka a kɛra cogo cogo kow bɛ ɲɛnabɔ mais min don an tun bɛ fɛ bɛɛ k'a ye duɲa latigɛ tɔn mɔgɔw bɛ baara min na hakilina min na o b'a la bɛɛ ka se k'a faamuya mais n bɛ min f'i ye hakili jagabɔ la ni a ka di don min armée ye n'o bɛ fɛ ka kan minɛ don min o b'a minɛ parce que bi n bɛ a ɲɛ f'i ye n ka ka baara latigɛ ala y'a kɛ baara min kɛra ADFIS Aguelok ani TESALIT baara kɛra ka yen yɔrɔ bɛɛ minɛ kunu Kidal mara la ka kilomètre 20 ani kɔ ka donc armée tun bɛ nettoyage la armée tun bɛ baaraw kɛla donc an bɛ Kidal kɔnɔna man jan o bɛ kuma min bɛɛ la bi n ka n kɔni bɛ ko kelen f'i ye ni sini ni avion 2 wulila 3 wulila bi parce que min kɛ u bɔlen ka kan to maaw de donna dugudenw donna kan kɔnɔ k'o ka fɛn o fɛn bɛ yen n ka k'o ta n ka ka kan piye fɛn o fɛn bɛ yen ni minɛnw don o y'a ta ninnu b'a fɔ k'olu ye kɛlɛkɛden o b'a kɔnɔ n bɛ fɛ ka min f'i ye a bɛ k'i ɲɛna yan tile 2 na n'an bɛnna kan ka baara bɛɛ kɛ n'an kan bɛ don waati min fɔra n'o ye tile 15 ye n'an kan bɛ don an bɛ don a tɛ tɛmɛ n ka hali heure 5 kan parce que baara min kɛlen don i dan ye i ka avion ta bi kan in kɔnɔna na ni mugujugu 2 3 filila i bɛ ninnu bɛɛ ye o bɛ tunu ka dugu kɔnɔna na ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ comme fɛn kɛnɛ kan yan fɛn falenba donna a ko la barisabu sema maaw n'o ye cadre stratégique permanent u ye laseli kɛ sɔgɔmada joona na k'olu kɔni ye dagayɔrɔ nin minɛ kabini a don 2nan na u bɛ k'a fɔ k'u kelen bɛ ka nɔgɔ bila pankuru jigiyɔrɔw la walasa pankuru kana se ka jigin e ko o tɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔsiw ka doni Kidal yɛrɛ kɔnɔna na barisabu duguden caman bɛ yen waati min kɛra
waati min kɛra u ye adamadenw labɔ ka taa n'u ye pankuru la walasa Barkan maaw kana se nka e ko o ɲɔgɔn wɛrɛ n'a kɛ Mali sɔrɔsiw la wa? N bɛ fɛ ka min kɛ ka baara min kɛlen don ka bila aujourd'hui bi baara kɛlen bɛ cogo min ka Kidal alentour la Kidal yɛlɛmabolo fan bɛɛ lajɛlen ka taa donc a bɛɛ minɛlen don mouvement foyi tɛ se ka kɛ ka taa donc heure 4 heure 5 heure 6 n'o mouvement kɛra ka taa donc Kidal kan ka minɛ cogo cogo ka taa an bɛ se ka minɛ o baara bɛɛ kɛlen don ka ban mais ni don min na ye décision ta de k'i ɲɛna an bɛ tila ka segin na i ka radio na k'a ɲɛfɔ o da y'a ye ka taa donc n y'o de fɔ heure 3 pilotage n'i y'o kɛ ka taa cas in kɔnɔna na maa o maa bɛ yen ka taa u bɛ boli k'o dogo parce que bi o marifa ɲɛnaman t'o bolo o se ɲɛnaman t'o bolo ka k'a fɔ k'o bɛ to cas in kɔnɔna na ministre yɛrɛ y'a ka déclaration kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya de kɛra o y'o de fɔ mais gɛlɛya in kɔnɔna na normalement an tun kan ka passation de kɛ gɛlɛya in kɛra cogo cogo ko olu ka cɛdenw olu tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o bɛ fɛ ka bɔ mais an bɛnna min kan o de tun ka kɛ mais comme a kɛra tan n hakili an bɛ sigi ka baara tɔ kɛ hakilisigi kɔnɔna na. Kosɛbɛ ayiwa i ni ce o la nin tun ye Nuhu Togo ye ka bɔ Bamakɔ hakilijagabɔ Kidal lahala ko kan. An bɛ taa kɔ kan ni kunnafoniyaw ye. A yirala k'a fɔ ko Niger ni Benin dancɛ datuguli kabini juillet kalo tɛmɛlen k'o ye gɛlɛyaba de lase maaw ma sabula a kɛla sababu ye maa caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ taama batigɛ siraw de fɛ ka sɔrɔ ko faratiba de bɛ a la k'a d'a kan ko maa 2 de fagala o sen fɛ nin y'an ka laseli kɔrɔ ye segi bɛ ka kɛ mun kan ko kura ye. su nɛgɛ kaɲa 4 wagati o de kɛra an bɔkuma ye Ɲame dugu kɔnɔ don o don ni wagati kelen in na kariw bi maaw ta minnu bɛ fɛ ka taga tagama la Niger kɔkan duguma sira fɛ ɛri 7 ɲɔgɔn bolili kɔfɛ an ye gayala sɔrɔ mara in kabini fanga dafiri kɛra juillet kalo tile 26 tɛmɛlen ale tɔgɔ bɔlen don kosɛbɛ kamasɔrɔ Niger dugu laban don sani ka don Benin kɔnɔ dancɛw datuguni kama a ma yamaruya maa si fɛ ka tɛmɛ yan kan o de kama n ye n dogo ka ja ninnu ta walasa ka gaya dugu cɛci ni ka Benin sira ta n ye bolifen sen 2 moto o dɔ loué ale bolibaga ni an tɛna a tɔgɔ fɔ ko a ka sugu ka di sisan kosɛbɛ. fɔlɔ maaw tun bɛ siran caman yɛrɛ tun bɛ u tun tɛ sɔn ka yɛlɛ moto sanfɛ nka yɛlɛma donna o la sisan kɔni bɛɛ de bɛ moto ta tile kɔnɔ an bɛ client caman sɔrɔ wa an bɛ dɔɔni sɔrɔ ka taa n'a ye an ka denbayaw la an tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka baara la ni maaw bɔra kari kɔnɔ dɔrɔn an b'u ta. n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min mobilibaw caman de jɔlen bɛ yan u b'u kɔnɔfɛnw bɔ ni ka fɛɛrɛ dɔ wɛrɛ ɲɛɲini ka taa n'u ye. miniti 30 ɲɔgɔn kɔfɛ an sera bada la maa o maa bɛ fɛ ka bɔ Niger ni wagati in na duguma sira fɛ bɛɛ bɛna tɛrɛmɛli kɛ yan de walasa ka kulun ta ni ka batigɛ ka don Benin yan nɔ maaw bɛ batigɛ tɛrɛmɛ n'a fɔ jagofɛn. kuluntigiw olu de ye gaya masaw ye ni wagati in na yɔrɔ in falen don i n'a fɔ dakɔnɔɲi wa bɛɛ dun ye tagabaga ye walima nabaga ba kɔfɛ ni n ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin kulunbaga bolila dɔ ma a ko olu bɛ se ka 100 sɔrɔ don dɔw la tile kelen kɔnɔ n dolen de kulun kɔnɔ n sera ka o jate bɔ anw tun ye maa 42 wa maa kelen o kelen ye min sara bɛɛ bɔ 1,200 la ka taga 2,000 la wa o kulun kelen in bi taga ni ka segi caman de kɛ tile kɔnɔ. nin ji kelen in sanfɛ kulun feerela ni maa dɔw ye kɔsan in na ni ka caman fatu o yɛrɛ tun y'a to nin sira in tun datuguna kulunbolilaw fana ye o n'a taw ta maaw wajibiyalen don hali bi ka don kulun kɔnɔ sabula ko fɛɛrɛ dɔ wɛrɛ t'u bolo nin bolifɛn in kɔnɔ baro sugu bɛɛ bi kɛ Diouf min filɛ n kɛrɛfɛ ye Senegali ka den ye. C'est la première fois que tu montes ici. nin ye ne suɲɛ fɔlɔ de ye ka kulun ta kabini Ala ye n dan n kɔni sirannen don nka ni Ala sɔnna ma an bɛɛ ɲuman bi se an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na tan ne t'a yɔrɔ dɔn ni fanga dafiri tɛ fosi tɛ ne bila ɲin na. funteni tile fariya jɔrɔnanko nin miniti damadɔ in kɔnɔ maaw b'u jigi da Ala kan ani kulunboli la. aw ɲan bɛ kamiyon minnu jɔlen na olu de kɛlen don ka sira balamini pont sanfɛ pont min bɛ Niger ani Benin da ɲɔgɔn na kamiyɔnw de filɛ nin ye ka sira balamini ye pont yɔrɔ la
fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ ji sanfɛ u bɛɛ bɛ jɔ yan ka wari sara fanga dafiri don o fanga dafiri tɛ o ninnu bɛ yan wagati bɛɛ lajɛlen na ninnu de bɛ kɔlɔsili kɛ ji sanfɛ ɛri kelen kɔfɛ ji sanfɛ an nana don Malanville Benin dugu kɔnɔ yan fana a b'o cogoya kelen na n ye moto de ta walasa ka taga gare la ni ka kari kunbɛn kamasɔrɔ kɔnpanyi minnu bɛ maaw ta Niger olu bi dan Gaya wa u ka kari minnu bɛ Malanville olu bi maaw makɔnɔ ji tigɛlen kɔfɛ ni k'u ta ka taga n'u y'u se yɔrɔ dɔw bi taa Senegali Mali Burkina Togo Lajinɛ a sugu bɛɛ b'a la maa taga yɔrɔw ka ca wa fɛrɛ kelen min bɛ yen ka bɔ Niger ni wagati in na o ye yan dɔrɔn ye Burkina sira ti bɔ binkani walew kama Nigeria fana sira balamininen don nin cogoya kelen in na min ka nɔgɔ maaw ma o ye Benin sira in dɔrɔn de ye su ni tile an bɛ baro kɛ dɔw bɛ Bamako dɔw bɛ Segu dɔw bɛ Moti an kɔni ɲɔgɔn dama dama yɛrɛ bɛ Tɔnbukutu an ma ca yɛrɛ Aisha Traoré i bɛ se ka jumɛn dɔ fɔ an ma bi bɛn ani basigi la bi ne kɔni bɛ se ka mun fɔ kɔni hali san Ala ka kisi kɛ parce que an ka sariyaso ninnu fana sɛgɛnnen dɔ de Ala k'u dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ ne kɔni bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn de don Ala k'an bɛɛ kisi farikolo ɲɛnajɛ kadira kɔnɔ Siaka Traoré ale b'an kunnafoniya an bɛ taa Burkina Fasokaw fɛ yen fɔlɔ nɛgɛsoboli hukumu kɔnɔ n'an ko Tour du Faso o tako 34 bɛ senna kabini juma tɛmɛnen octobre kalo tɛmɛnen tile 17 san 2023 in na Tour du Faso b'a cɛmancɛ de la ka da kan furancɛ 10 minnu ka kan ka boli nɛgɛsobolilaw fɛ 5 bolila ka ban farafinna tilebiyanfan jamana nɛgɛsobolilaw minnu bɛ a kɛnɛ kan u bɛ ka u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ duloki nɛrɛmugulama n'an ko maillot jaune n'o ye jɔnjɔn belebele ye nɛgɛsoboli bunakun kan Burkina Faso ka den Paul Dumont y'o ta jɔyɔrɔ filanan kɛra Côte d'Ivoire ka den Abou Sanogo ta ye jɔnjɔn ninnu fila taara Tenkodogo ni Zorgo furancɛ la Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu Burkina Faso Tour du Faso o tako 34 b'a sen kan kunu taratalon o tun b'a lon duurunan ye etape duurunan ni o bolila Tenkodogo ani Zorgo cɛ ni o janya ye kilomètre 75 o ŋanaya taara di Burkina Faso ka wanɛ dɔ le ma min tɔgɔ ko Paul Dumont Mali nɛgɛsobolilaw fɛnɛ o ye o jɔyɔrɔ fa hali n'a sɔrɔla gwɛlɛya dɔɔni sɔrɔla olugu fɛ Jibril Kone ye olu ka degeli karamɔgɔ ye bi ka bɔ Tenkodogo kana Zorgo malien an ye conseil mun di u ma u y'a respecté mais malheureusement il y a eu une chute là-bas il y avait 3 Maliens et mouvement kɛ boli na olu sera ka peloton gɛn ka minɛ mais olu yɛrɛ bɛna don peloton na wagati min na o kɛra k'a sɔrɔ échappé dɔw bɔra peloton groupé min nana o premier o kɛra Malien ye coureur jumɛn yɛrɛ de bɛ jɔyɔrɔ ɲɛnama na ne ka coureur min bɛ jɔyɔrɔ ɲɛnama na ne ka coureur bɛɛ la denmisɛnnin de n'o ye Cɛmɔgɔ Jalo de ye Cɛmɔgɔ Jalo ma se ka ɲɛfɛla sɔrɔ bi nka ale sera ka a jɔyɔrɔ fa to nɛgɛsobolilaw fara ni ɲɔgɔn kan caman yɔrɔ min na an b'a wele ko peloton ale sera ka o sprint ɲɛmaaya sɔrɔ an k'ale lamɛn an paquet min nana an sera ka n'o paquet ta tour daminɛ la an ye jɔyɔrɔ ɲɛnama dɔw sɔrɔ mais o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ ka gɛlɛya an bolo dɔɔni tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ sisan tour bɛ taa se laban yɔrɔ ma waati min na an kɔni hakili b'a la an ka se ka victoire gagner o victoire in kɔni o gbɛrɛn don kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana bolo sabula olu ka capitaine Abou Sanogo ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ Tenkodogo ani Zorgo cɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ senatolantako kun kan Mali senatolantana denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan cɛmaniw ko don olu ye se sɔrɔ Équateur taw kan cɛlu 4-1 Mali kanu na ɲɔgɔndan min don a bɛ don Coupe du Monde U17 Indonésie 2023 labɛnni hukumu kɔnɔ a ɲɔgɔndan tana kunu tarata octobre kalo tile 31 Arabie Saouditekaw fɛ yen badenya ɲɔgɔndan don Burama Kone Mali jɔkɔlɔsiba y'a yira ko a ma gɛlɛya Nisɔndiyara tiɲɛna match a nɔgɔyara an bolo trop an sera terrain kɔnɔ bɛɛ ɲɔgɔn fɛ calme kɔnɔ mais deuxième mi-temps u bɛ fɛ ka segin u b'an presser dɔɔni n yɛrɛ match nɔgɔya an bolo bien an bɛnnen don bon marquage ni fɛnw kɛra ɲɔgɔn fɛ entraîneur fɛnɛ an bila calme kɔnɔ k'an ka jouer pression tɛ yen Mamadu Doumbia ale sɛmɛ Mali senatolantana 4 na minnu ye Équateur jɔ lamaga Chiflet do ale ka fɔla ka kɔn
Indonésie ɲɔgɔn kunbɛ b'a ɲɛ. Alhamdulillah, a kɛra match test ɲuman bolo parce que olu fana bɛ coup juman na, an yɛrɛ bɛ coup juman na. Un vrai match de test pour nous. An sera ka gérer, Ala ye victoire nɔgɔya, an bɛ Ala fo k'Ala barikada. An force kɛra mɔgɔw kɛra solidarité de, an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma du début jusqu'à la fin. O de ɲɛna an bolo kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. Ni départ de fɔlɔ comme ni préparation ye, a bɛ fo an na kosɛbɛ moralement, moral bɛ ɲa, an m'an prêt ka match nata ko aborder pour que ka préparation terminer, an ka sɔrɔ ka se Indonésie. Mali ni Équateur bɛ bɛna u ni yɔrɔ ta Indonésie kɛnɛ kan k'a daminɛ ni novembre kalo in tile 10 k'a kuncɛ décembre kalo nata tile 2 san 2023 in na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré kala seli don. Malidenw olu ka cikan waati selen filɛ an ka madama dɔ ka haminankow lamɛn. Ni baara jɛra ne ka tɛmɛ a bɛɛ kan o y'o baara ye min ye ka da mun kan an bɛ se ka dɔɔni lagali Musa ka régime na ka na tete Alpha Ibeka ni fanga fɛn o fɛn tɛmɛna u kanubaga kɔrɔ an'u baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ de y'u mago sa o kumana kana mɔgɔ to ye ko nin ye kanubaga ye kana mɔgɔ to ye ko nin ye an baarakɛɲɔgɔn ye fanga fɛn o fɛn tɛmɛna an ka kodɔn ni sisan cɛ a bɛɛ kɛlɛba Ibeka filɛ tɛmɛna an kɔrɔ kosɛbɛ na M5 mɔgɔ n'i y'i jɔ ka lajɛ a bɛɛ Ibeka teriw ni a barokɛɲɔgɔn kɔrɔ ni a dumunikɛɲɔgɔn kɔrɔ de olu de tila ka na a janfa ka na a ka fanga ci a bolo o la transition a taa n'a ka sira ye an bɛ sira mun kan an sera a kurubɔyɔrɔ la ka ban a kana foyi ɲɛna filɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni o filila a y'o réglé an bɛ foli kɛ bɛɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ala ka wula yɛrɛ merci. VOA Bambara lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba Bakari Fofana ka bɔ Kolokani n bɛna kuma Mali kuranko de kan bi hakilila min bɛ n fana fɛ n bɛn'o fɔ n b'a fɔ président ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka i jɔ a jɔyɔrɔ la a b'a jɔyɔrɔ la de mais u k'u cɛsiri an b'u kɔ u ka baara cɛya ni kuma ye quoi u ka baara cɛya ni kuma ye parce que kuranko in na ministre bɔra ka fɛn min fɔ o na bɛɛ y'a mɛn donc ni ko b'o cogo la ministre y'a yira k'a fɔ gasoil minnu bɛ yen groupe minnu bɛ yen ni gasoil bɛ ko olu la fil bɛ kɛ dɔw la gasoil bɛ kɛ dɔw la ko mais ala ni suɲɛni yɛrɛ kosɔn u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ sigi sen kan pour que ka se ka fɛn ninnu bɛɛ yɛlɛma ka kɛ gasoil ye parce que u bɛ se ka suɲɛ et puis u bɛ se ka feere fana mais fili n'i y'o suɲɛ i b'o feere jɔn ma o tɛ se ka feere mɔgɔ si ma parce que o tɛ kɛ mobile la o tɛ kɛ moto la o bɛ kɛ énergie groupe dɔrɔn de la. VOA lamɛnbaga jama bɛɛ lajɛlen n b'a fɔ ka barikada an sɔgɔma ne tɔgɔ Sulemani Jara ka bɔ Kasela Banginda commune na mais n bɛ yɔrɔ la sisan n sigilen bɛ Bamakɔ Darago voilà ne ka kumakan tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ mɔgɔw bɛ corruption ko kuma fɔ ka caya c'est-à-dire ko ka dénonciation kɛ ne ka ye cogo la hali dénonciation kɛra ɲɛci sɔrɔla parce que mɔgɔ min b'a kɛ fo o de k'a dɔn ko n man k'a kɛ ne k'a dabila ka sababu kɛ mun ye u bɛ fɛn dɔ di denw ma nin malnutrition bɛ den minnu na nin ko tigɛ bon ne t'a a tɔgɔ yɛrɛ dɔn mais u b'a wele ko tigɛdɛgɛni quoi u b'a di don dɔ ma ya bon o tigɛdɛgɛni filɛ nin ye normalement man ka feere mais ne b'a a feere ta ye o bɛ ka feere o ka bɔ yen nɔ o ka cancer de sein dépistage fɛnɛ ani col de l'utérus ko bɛ kɛ fu la quoi a bɛ kɛ CSRF la a bɛ kɛ CSCOM na ya mais lundi le 2 ne yɛrɛ nana n ka madame ye sokɔni kɔ CSRF la bon u ye lajɛli kɛ lajɛli bannen na u nana mun f'a ɲɛna u y'a f'a ɲɛna k'a fɔ ko APR bɛ ka lajɛli kɛ ko APR in a tɛ utiliser siɲɛ fila mɔgɔ kelen na quoi mɔgɔ fila la bon appareil min tɛ utiliser nin ye o appareil in na ko appareil in bɛ a fɛn bɛ san 200 i y'a mɛn o bɛ san 200 bon u ye carnet dɔ d'a ma fɛnɛ carnet fɛnɛ 200 ye k'an ka 400 sara quoi o la quoi ko sinon ko consultation f'u ye quoi ne kɔni t'a dɔn n'a bɛ cogo min na parce que ne m'a sɛgɛsɛgɛ quoi i komi an ka radio bɛ lamɛn mɔgɔ caman fɛ ka caya kosɛbɛ an kɔni b'a laɲini kɛ mɔgɔ min bɛ dɔ kalama a la a ka di an ye o tigi ka kuma ni a ye sinon ne b'a u ka fɛnw mɛn tableau d'affichage ni fɛn ninnu na ko fu don mais fu don yɔrɔ min na ne kɔni t'a dɔn kelen min ye fu ye. aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ aw bɛ se k'aw ka cikanw to an ye aw dan ye k'an ka nɛgɛjuru sira kɔgɔri n'o bɛ tali kɛ 00 20 24 30 47 16 aw bɛ kɔn k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la musolakaw a y'an ka nɛgɛjuru sira wele ka caya sabula an mako bɛ aw caman ka haminankow la
Aiwa an balimaw a y'a faamuya cogo min na ni ne bɛna dɔn sigi an ka bi tabali kunnafoniyaw la minnu laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyati ka bɔ VOA Suba kɔnɔ Bamako. An ka foli bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ka foli lase an baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma minnu b'an dɛmɛ nin baara in kɛko ɲuman na. Ka tila tuguni ka ɲɛfɔ aw ye an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye. O bɛ tali kɛ 001 20 24 30 47 16 yasa aw ka se ka aw ka haminako ɲɛfɔ an ye. Ni Ala ma baasi kɛ sini ka taa bila juma na Zinabu Tiro ale bɛna kɛ kɛnɛ kɔnɔ. A k'an bɛn. Sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale lamɛnbagaw an b'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔw la aw dɔn sigi. Bi ye araba ye novembre kalo o tile fɔlɔ san 2023. Tabale kɛnɛ ni y'o sigi kan ye. MINUSMA y'a dagayɔrɔ bila Kidali marabolo kɔnɔ kunu sɔgɔmada joona. U ka convoi kɛmɛ ni kɔ y'u kunda Gawo sira kan. O yɔrɔni bɛɛ lajɛlen na kulu marifatigi kɔrɔ minnu y'u boronnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o tilankɛ bɛɛ lajɛlen ye Tuaregu ye. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u y'u tɛgɛ kɛ MINUSMA ka kan labilalen na. Aw bɛna Numu Togo ka jateminɛw lamɛn o koɲaw kan ɲininikɛla don soldasiw taabolo la. Tchadien soldasi minnu ye MINUSMA kɛlɛsen dɔw ye olu kɔni sela Gawo marabolo kɔnɔ a bɛ tile damadɔ bɔ u bɔlen kɔ Kidal. Aw ka bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ninnu kan a y'aw bisimila.